Toumani Jakite, Gori Bachitila. Bachi Fouetena. Ah, il bismillah, on a plateau sans fin, nous et Rafi Komi. Ah, on l'a jaré. Alhamdulillah. Bibina Malion yi demandé Dien Fantanan Bela Jelena. Ou Famana qui y est. Do Yereko Toumani Tarami. Na Kuma Kain Ati Reda. Donc maintenant, Toumani Akadanye, Iki Toko Ere, Ika Toumani Jakite, est-ce qu'il y a un nom d'artiste de droit ou bien Toko Ere, et qui Toko Ere fort, en l'over soué, I Jamou, il be beau quartier mona, il sur la romena, à Ketobe Kumala, il be Chidolina. Ah bon. Ni ngali jaraye Bachite ay wole kenen nga. Aboyanama, anga foli be an lamel galaw be foro. Anga ka na foli se awre ma mu be ni chesiri banna. Oh, Toumani Jakite, effectivement, Toumani ne toko rere de. Toumani Jakite, ore dira ma mfa ubolo, katlaga Ousmane Daga. Bon, Ousmane est au classique, on a commenté, mais n'entara tisi toko rere la, Toumani Jakite redo. Oh bon, Toumani Jakite, on l'a caille. Voilà. On l'a caille, sinon je suis de Ouassolo. Parce que mon père est de Ouassolo. Mais on l'a caille en 1983. Mais ma foi donc Kaye, j'ai quitté Kaye quand 3 mois là parce que j'ai levé que j'étais militaire pour nous. On voulait ça sur Kaye, en militaire à Gaboy au Kofé, Tera Tomokdo, j'ai donné deux infernés. Après on a Bamako donc mais c'est qu'à fond j'ai démissionné à Bamako. Mais c'est là que moi la Bamako a né quand on l'a Bamako a Kroya Bamako a Tessia Adam Bamako. Bon moi Ouassolo j'ai donc Krobaleni. Ante foi don Ouassolo ayro kuma fore kan fa ka dugu ka so ayre ka dugu do ne hata bi Wabu ko rien n'est fait par hasard. Toumani Jakite, beba do ka fo ko Kaiba Jabate. Oli Mali capitale culturelle. Jarabini masao, ne de nyuma se alama. Ani du ni se de ni gani ne du mani no. Ne du se ni ne mi la ne te se ni na ko. E fani ba u be mu ni ne du te se ko. Ulu yi tarola ne na fe ne du yo. Nudu isegana ne no fe ne yoku ambange banu mamune famuya ode yenjara be ne wolo fa kaya fanne ma ngaudu moye wari be do fe falu njara bi tutaye wasanu be do fe balu jara bi tutaye Alimana sofa warila kodima ni majarabi ente sewa ndarabi ni kanata ne dumbeni bila ewa dani ekibuga tradition ni bela musom digila folo karo folo le vega condition ni na mutugo sanga morani fona de tendini se fona la bo jiran kadoni au grand gala folo musique la main au ciment bali 3D wakati de bi men dugo burugu la den to na no fe pour que na bo caméra la kabo ko no parce que ni to roba bu yelu karalo ata fe bo donc nyanga dem sina bege men dugo na no fe ni podium me meta bo mo chaman kuntendo ya ko so men dugo ni do me bo wakati ni na so na dugo bo kunte ye sen ka kom to me sen na to bon 3D groupe bego la ay mali be yala tembe ndenga body li ta do moran buajira fo te faina bon fo kana ke ay ni munu bege jaram ni ma san bora c'est 2002 wa ga fege ay mali be munu na fo kana c'est 2005 comme ça bon 2005 to découragera ou affaiblir à don groupe fanga do wara mali musique ko ka ta clashi nana do wara pula donc kele en fanga do wara don be ya klesi bon 2006 en 2006 ne guitare de gildam wa so ma ya kani mais ma foko en 2006 de commencer à guitare de gildam ne ya de gildam ne kana ka sala don doni 2007 dona kasanga émission follow nana ke
o ka sanga émission fɔlɔ bɛ kɛ kuma min na Tomɔrɔbugu ye o y'a sɔrɔ bon artistes ma ca yen mais an bɔ la o ye rappeurs ye bon après Dar Salam an kɛrɛfɛ artistes mun tun bɛ k'a dɔnnen don o kun ye Bɛnkɛ Tarawele an bɛ artistes mun dɔn dɛ o kun ye Bɛnkɛ Tarawele yan'o ka taa France o ye Tomɔrɔbugu o ye Dar Salam niveau ye bon Tomɔrɔbugu niveau artistes kun tɛ yen k'an bɛ mun dɔn k'a bɛ dɔnkili da an de kun ye artistes ye fo n'a kɛra comédien kelen kun bɛ Buguni de voilà o kun bɛ Tomɔrɔbugu digi sanfɛ an bɛ mun dɔn ko minnu bɛ bɔ télé la bon ni Tumani Jabate yɛrɛ Sidiki fa o b'an kɛrɛfɛ yɛrɛ déjà carré kelen ninnu cɛ n'o bɔ la mais ko minnu kun bɛ fɛnnin na u ka taa na u y'an ka groupe ye 3D o wagati bon 3D an fanganin dɔgɔyara dɔɔni classe nana don kow la denmisɛnninw bɛ ka bɔ 2010 kɔnɔna na ka na yɛlɛ o b'a sɔrɔ Tadabon fɛnɛ ka président cikan ni fɛn ninnu bɛɛ fɛti olu banna fangafin u nana jatɔ ni fɛn ninnu olu jaga plutôt voilà olu voilà Mali jaga olu bɛɛ nana bɔ musique couleur falen na quoi bon an ye temps ta dɔɔni bon temps tali kɔnɔna la ne ye guitare dege en 2006 2007 ka na s'a la ka sanga édition fɔlɔ kɛra o y'a sɔrɔ ni musicien minnu bɛ ɲɔgɔn dɔn o y'a sɔrɔ Sidiki fitini bɛ n kɔrɔ a dɔnkumani ina la piano nun b'a bolo piano nun ma bon yɛrɛ Jabi nana o wagati ka bɔ Abidjan Jabi nana Fode Seru denkɛ ka bani de la Lagare Ala ma hinɛ la bon o kuma a fɛnɛ yalala a ye dɔnkilidalaw ɲini a bɛnna ne ma ye ne ni Sidiki bon an saba Sidiki bɛ piano nun ta an bɛ répétition kɛ ani Jabi ka sanga fɔlɔ nana o wagati de Jabi ko an ka taa kɛ ne ko n tɛ émission ninnu na yɛrɛ ba ninnu man ne musique a kun tɛ n kunna ten kosɛbɛ quoi n b'a kɛ ten de mais a kun tɛ n kunna bon Ala y'a kɛ chance Jabi ye ka sanga kɛ a taara Jabi taara a ɲɛna a bolo bon o bɛɛ la Kelani nana n na dɔɔni mais n continuera an ka guitare fɛ o bɛɛ la 2007 ka don 2008 u nana émission filanan kɛ 2008 ne yɛrɛ kun t'a kalama Ami d'enfance dɔ de bɛ yen ale fɛnɛ kun bɛ musique canal kɔnɔ a kun bɛ dɔn kɛ bɛɛ kun b'a fɔ a ma Kofi Olomide a fɛnɛ kun dɔnnen don u b'a fɔ a ma Grand Monpaw mais a kɛra porteur d'uniforme a fɛnɛ kɛra tentigi en 2005 bon o de cɛsirilen kun don n ka ko la yɛrɛ o de taara n tɔgɔ sɛbɛn Kasangala kɔfɛ ka wari fɛnɛ sara bon ka tila k'u bila tuguni ka n wele ka n ka numéro ta bon n ye n wele u samara nɔfɛ n taara Kasanga fɛnɛ la ten Ala kɛ n taara n ye casting kɛ y avait plus de 300 personnes comme ça casting na an taara parmi ces 300 ne sélectionné o la bon i m'a ye bon n taara don min na fɛnɛ a y'a sɔrɔ garijɛgɛ la i ko Kɛrɛfa fatɔ comment il s'appelle c'est Kasoge non voilà o ni Ramsès fa Idrissa Soumaoro olu de kun ye jury ye mais a don nana ni n ka guitare ye u ye question posé la n nana n ye prestation kelen kɛ dɔrɔn a ma tɛmɛ minute hakɛ la dɔrɔn n y'a ye jama wulila bon ampleur donna n ko bon je me suis dit n ko peut-être n ko nin ye n ka fɛn ye quoi o de kɛra n continue cogo ye bon Kasanga la n ka carrière musicale solo daminɛna o la n nana sélectionné Kasanga la ka taa ten bon a bɛɛ kun y'o kelen u b'an ka codicienw ta u b'u bɔ bon a diyara mɔgɔw ye weleliw cayara mɔgɔw bɛ girin-girin an kan bon je me suis dit peut-être nin ye n ka vie ye bon o ye courage donna musique la dɔɔni quoi voilà an bɛ dan yen yɔrɔnin na fɔlɔ. D'accord Kasanga la i ye musique dɔ da Kasanga la n'a bɛ fɔ o ma ko je suis désolé ça va pas donc je suis désolé o yɛrɛ nana cogo di hakilina jumɛn de nana n'o ye. Bon, je suis désolé. Bon, comme je l'ai fait, je vie bɛɛ so kan kɔnɔ quoi ma yala quoi mais n ye diɲɛ dɔn à travers fɛn min bɛ kɛ an ka so kɔnɔ parce que ne ye sinamusomaden de ye donc i b'olu dɔn ko caman b'olu kɔnɔ bon n vécura o la depuis n ka dɔgɔ n bɛ ko minnu bɛ kɛ yen olu bɛ na inspiré bon n yɛrɛ ka denmisɛnninya kɔnɔna na an bɛ denmisɛnninya lɔbuni minnu kɛ bon Jarabinima sa nana ten a bɛɛ ye ne ka histoire de mais n ka denmisɛnninya voilà ne bɛ inspiré n sigiyɔrɔ de la soit ne bɛ se ka inspiré kan sisan ou bien n bɛ inspiré n kɛrɛfɛ mais n tɛ taa yɔrɔ jan quoi mun bɛ ne kɛrɛfɛ ne bɛ inspiré o de kan a bɛ na de ça vient dɔnkili bɛ na de ne t'a dilan quoi ne t'a dilan ne t'a labɛn a bɛ na de n'a nana position min na ne b'a dɔn position na. donc naturel don. voilà est-ce que i bɛ se k'i da don o je suis désolé ça. voilà je suis désolé effectivement n bɛna n da don a la parce que maliyɛn caman fana tun bɛ sɔsɔli la Kasanga bakuma a bɛna kɛ opportunité ye n ka dɔw bɔ fili la Kasanga kɔnɔna la
Il y avait l'autre candidate là. Mon nana français représenté Manjula Kanouté. Soro Chara, qu'on a comme fait mon erreur Boraga, émission Nogue. Ko m'a démenti quoi, ko ira la tout soir là, bon, je suis désolé Bora. Mais il sait qu'à dire on est à plateau. Non, bon, j'ai allé tout là tout nous parce qu'on veut faire un ko là où les tourner. I know. Non, angulu blasa, akila jigudo ni ko kasanga tumandoro, alni duna netiga. Ni tranega kasanga fen folo là. Nega isora avec Manjula Kanouté bito de sora. Mais si ça enlève akafurula nebe ngafurula, abaka carrière ou fina bo deta utengo. Mais moi chama gumbolo que je suis désolé ndara aller là mais au là la journaliste ne nga donne la nya fongo non on ne me muso me fait ne se ka désolé là tout désolé koro de relation bana ou ya tike koro gila bon c'est moment Manjula kum kadini an kadi fo gunte désolé se ka dawla mais mo ya taka tayine parce que wo histoire de do tene ga histoire do désolé ne ka jaram ni ma sa suiti de ne ka demsen kanu ne muso folom donga jena tigere la debi demsen ala debi ni mo me kumara de mo ba keto debi me ko kenama abena na jamen dugo jaram ni ma sandara la je suis désolé quel nano de la tourni ka sanga présélectionné ni kele ou 15 personnes ta 300 personnes bela au 15 personnes de euro la ko fait au 15 personnes ou anto ngata so mais we mo duru bola mais on m'a fait fort à 15 personnes y en a mais on a sauvé ronini kata chwangane mais ne kumba dongo ma adurula mais o duru de beta kono sera munu fe wodo bo tan kono la ko me kan répétition ke bo gari kan kelen ngono ne sigile no mais répétition na bo me jaramni ma sadara muna afne go gari do me kan ngono mais wati fa retraite ta ugunte utara muru wabula bon ne sigle me ulugaro la daba la kando da yɛrɛ la dɔ de tɛmɛna na o ye n terikɛ do o sigina ka na n sigilen sɔrɔ dɔrɔn n bɛ n ka répétition na ko n terikɛ ko cɛ k'i bɛ bɛlɛni na hali sisan ne ko ka jɔn bɛlɛ ne ko ka bɛlɛni hali sisan ko tɛmɛna ni mɔgɔ minnu cɛ ka ko ni fɛn bɛ bolo n ko mɔgɔ bɛ bɛlɛni k'o la tuguni a bɔ sina k'i kanto ko n ye fitiri wale ko n kɛra sari ye parce que o y'an bɔ télé la k'an yira mais o b'a sɔrɔ a ma don résidence la. Bon, talent est si je suis désolé de n'attendre. Et moi, je m'a fait parce que à l'époque, on est à télé, la on est grâce à lui, on est parce que je suis désolé de n'attendre. Bon, au final, il sort au Banatomna, au final, Bandoni ni Kassanga Berduna, on a Kovacha, Robert n'a expliqué. Bon, je suis bon, ni mec a d'offonné ma, mais attends, I know, bébé relation, nos relations, mais tiens, tout comme non. Et tu sais qu'il doit bella go, n'y a pas, mais à Watin Goni, Kassanga avec quelques mamna, on va sonner désolé le coup, mais je suis désolé pour un coup. Moi, son gundem kuna, mais on va se reconnaître. Voilà, désolé le coup, parce que action no grana, ni moi, mais demsina gagnonga. À Borankoro, bon, ni baro ni muso borigoro, akli ube korobaya, akli ube falen. Bon, conflit non nana don de fait que ante ñogonga bo be malade kuma ñogon ci ka sanga nana do de sengoro bon ni do fna na ne sigilen soro go ne fitri wale donc ni fna nana tentu wala mo alo da yelela ne mana ko ne du ma fenke denina boy ma fo ngo aklita de denim blandina me a blamuna mais buda voilà kanun kala ni mai chara histoire romantique de nous. Mana nedu ma fenka mogola bimanu ye kumala ne manfa konedu ma fenka mogola bimanu ye yalala ne mana lana ya mogolu dogo yara bimanu ye kumala ne manfa oro ya mogolu dogo yara jamo ya yesila ni ma baba konedu ma fenka denina mana nedu ma fenka denina datinye yoro wodeni tumenfe nedu ma fenka denina datinye yoro wodeni bugora
kone duma fenka denina akili tanya yeden bila nimbela ne malonte bideni temiritu. Je suis désolé, ça va pas. Je n'en peux plus, mais je n'en peux plus. Je suis désolé, ça va pas. Je n'en peux plus, mais je n'en peux plus. Jamoya esi la ni ma baba. Kone duma fenka denina. Wolona bena kuma mi fanuye. Kanungana kanunke kele. Wolofa bena kuma mi fanuye. Alukana furu kekele. Faneni mani ngalukanuke. Faneni mani ngalukanuke ala. Jamoya esila ni ma bébé. Kone duma fenke denina. Je suis désolé, ça va pas. Je n'en peux plus, mais je n'en peux plus. Non, tu m'as dit, tiens, là. Ils sont là. Mais donc, c'est le beau, il y a un faire le dos. J'ai l'habitude de il va expliquer. Non, mais il va falloir donner un grand frère de Binonia. Eh, non. Même si là, ils sont un bec à coup de cœur. Ils sont un coup de cœur. Aussi, on y va là, ça vous fait quelque chose. Au quoi faire? Grand frère, il y a un morceau de la musique. Yo. Eh, morceau de la cachade. Nagli tout le tout d'adore. Allez, Tibu Mumbora et Numum la YouTube. Yeah, nere double ne tout d'ado. Parce que musique, il va en nega donc et Amaboro Reco. Ne Fagu Melomani. Bon, Melomani Munkundo, toi morceau nous. Or on est où la coulée sur son obole donnant Kunaturu. Bon, malais musique, il va reconnaître que malais musique est la mêlée d'amener. C'est fait. Kasanga wakati konona l'année malais musique est d'amener. La mère kansi ka malais musique est la même na fiena artiste hologramme ko yake numéro 2. Aga sumu ye sanga soroni ani maru kamara. Yakle wa watela sumu volume 1 volume 2. Aga tolon kera sebe maloya mani ni malu sadio ne malais musique d'amener o de fait. Ali salvu ne be salvu ga je t'aime ni nous pas bouger nous et télé la comme en beba et tout comme na me kan ski ka la mere ani seguba bamino nu o kra kasanga kuno na la woro ne ga musique ye ni amedro na kadi dron bada foni te se dong la sinon ni kon be se dong la ki ga dong le kadi ne ba medro ali be dong le créer mo me ga dong le créer abe répétition na ne ski ne be ga la me mado amta siram fe donne do ala jan ore be ne la go bo ne bi tasira don bo sira wora be na tuguni ne bolo ne te songi ta ɲɔgɔn kɛ ko me ta ɲɔgɔn hali ni ko ne ka dɔ la dege sa me sa tigi la dege la mais n tɛ se ka laban ni ma kɛnta an y'a mɛn k'i bɛ se imitation fɛnɛ la da bɛ na tila ka don o la Jean-Jacques Goldman ninnu ka son bɛ yen Kabila ninnu ka son bɛ yen hali Hindu dɔnkili k'i bɛ se o fɛnɛ la donc i bɛ na tila k'i ta don ani kuma dɔ bɛ yen ne tun bɛ fɛ k'o fɔ n y'o jate minɛ c'est-à-dire i ko ko i bangera Kayi i ye wasolonka ye mais ne b'a ye i ka musique kɔnɔna la mandeng b'a kɔnɔna la donc n bɛ k'an miiri a source d'inspiration na n tilala k'a ye est ce que a ma sɔrɔ Makuyate ninnu fɛ ou bien n'a ma sɔrɔ tonton Salif ninnu fɛ. Bon ne bɛ se k'a fɔ ko ne ka inspiration sɔrɔ la mɔgɔ fɛn fɛn bɛ se dɔnkilida la i b'a parce que i b'a dɔn dɔnkilidala yɛrɛ de ka di ne ye voix ka di rythme ka di voix ka di o bɛ dɔnkilidala fɛn fɛn la. Hali ni sisan denmisɛnninw n'a bɛ mun na peut-être n bɛ se k'a fɔ n t'a lamɛn de mais n'i y'a lamɛn n b'a taar'o ye bon a ka di n ye fɛnɛ mais kuma dɔw la n tɛ n bila k'u lamɛn parce que fɛn dɔw bɛ ne bolo k'u lamɛn olu yɔrɔ ka jan sisan musique la ne bɛ musique kɔrɔba ninnu de lamɛn quoi. D'accord kuma la surunya la comme i bɛ musique kɔrɔba ninnu de lamɛn est ce que i bɛ se k'i da don Elton John ka musique la. Parce que y a mais qui vit imitation là donc on a fait au loup mais en clos là. Ouais, Elton John Eta James nous Police YouTube Scorpion et Medogan Bella. Malien connu malien génie encore gars franc tonton on a un faux ou qu'on même musique corps fait donc à sélection d'obé mais de boulot la musique ou répertoire il y a un choix que ça entre Elton John Jean-Jacques Goldman et Eta James il y a sélection qui a quel joué à la malheureuse sous la série bon Eta James là
Something told me heaven's over. When I say you and began talking, something deep down in my soul so quiet, yeah. When I say you and began walking down, oh, I wanna rub it, I wanna rub it, I wanna rub it, gold blend boy. Then they see you walk away from me, child. No. So you see, I love you so much. I don't wanna watch you leave me, baby. No, so wrong, I just wanna be free. No, yeah. No. Bravo. J'ai la musique dans le chef de tout le dame car donc malien mais c'est la musique dont on a la interpréter anglais kana il va faire anglais au bas d'achona franchement chapeau à toi c'est exceptionnel. Projet d'Obi Bolo Kake, c'est-à-dire il y a sur le projet d'Obi Bolo dans l'avenir album de Bolo Kake ou bien il m'a revenu à se faire mouvement donc maintenant il y a le verso c'est à partager. Bon mais yoromuna nous projeté comme mais galon d'oro dollar comme chien d'oro dollar parce que si ça n'est pas romna artiste rebi jamuna ni mananje bilafro bon mais romna mananje tenela ne be yéredi alors ne artiste ne be comme artiste mafia sukuno ndugoleno bon il reste manqué quoi de fait que yé ni tu morceau munu nous fene jiranga carrière kan doni parce que mo chama menga ni ne fait bon munu fene be ni fait par exemple malu kumaro la bon comme ça muso be mulu sinon alinga sunguru tega kono la nene nga muso munte nyugo nga morceau na parce que o ba ko choro ba ko de kan ne be morceau koro de la mais ni sera li ne fait mobili kono o agra fa ni trane siglen so ne be ne la mais nte sisan musique ne te sans que les musique la même ali nitra ali zero mume do nitra zero kunda ne ga zero demisenu wera olu e an fakoroba o e extra musique oni kofi o ne ga zero demiseni bo olu de ne ga zero demiseni re ne be demisenu munu do zero la de o du e fakoroba e se be ga famu na musique la metala ko mo ne be zero munu re la mais depuis ntaro yusufa fa to ko de atoro burangono Mbabo ibona ke na ke me kai mama udi bona ke ma ke me utakuluma ye ay papa yo mate alne nere to dore male yusufa le rapper kelengelen le parja mo wulo fado da to ko burangono boy waro de ko zero flo ne tu to ko dore mene mfasro abulle lame bo pebe kale nunu ambir ba kuma ni fenu e ni boma par exemple munu alla me baka do be munu gongoro lo do wado ni boma pepe kale bo malien chama moro do ali wising bora som gono pepe kale ga ambir ba ko wado do rojo mila be muna aba fo rojo mila passe le bal makana ki maka wising bo wala bonere ga premier paré dansire ndem sen maro ba fo yi to muna ne ga wule kan jore ka takama re asrolo ambir ba ko ba kasidi folore donc normal e meke artiste wala davi bo nebe o musique ni do ndem sen ma musique mu mene klola ali sisa mu lebe ga son ne wulle la me bo sans musique al na jara peut-être ne ba la même ko fede mais ka fo ko yere be ski personnellement ka la me ate nyo ka album folom no gra ma ko te ga sumui d'accord comme émission beka si akuntema romatien la baro jara jara iga histoire ni ga parcours franchement c'est exceptionnel donc maintenant ni mo nous le fait qui est là sur mariage là au événement là au concert là au festival là ou bien il y a manager ko problème souligné c'est ça ni mo mo bi là c'est qui est sur yoro jume ani numéro de téléphone jume bon numéro de téléphone au magle
o bɛ se ka di bɛɛ ma numéro privé tɛ ne la numéro 4 de bɛ ne la a bɛɛ bɛ se ka di Nani ayi ni ko k'a bɛɛ bɛ se ka di n tɛna a bɛɛ di mais a si dogolen tɛ ne b'a bɛɛ di a numéro bɛɛ bɛ n tɔgɔ la orange la orange 3 Malitel 1 mais n'i y'a lajɛ 2 de tun ye n ta ye mais tɔ ninnu mun y'o kɛ n ta ye ala ma hinɛ n ka musokɔrɔba la u ka pisiw n y'olu bɛɛ récupérer k'o to n bolo wala olu de ye dɔ fara a kan sinon pisi 2 de bɛ n na orange 2 wa tɔ ninnu nana ten cogoya de la mais a pisiw bɛɛ bɛ n bolo n dɔnbagaw bɛ n sɔrɔ a bɛɛ la fɛnɛ mais n ka numéro jɔnjɔn yɛrɛ n ka numéro fɔlɔ yɛrɛ depuis Kasanga bannen n ye mun ta artiste la mun dɔnnen don o de 78 77 49 16 o ye ɲɛmu fɔlɔ yɛrɛ ta Kasanga bannen kɔfɛ voilà o numéro bɛ don hali bi a bɛ n bolo hali bi i bɛ se k'i ka Malitel fɛnɛ fɔ Malitel c'est 66 08 29 28 d'accord Kapi ale ni b'an ka caméra kɔfɛ ale de bɛ ni ja ɲuman yira n na donc ale bɛ numéro bila mɔgɔw b'a ye o kɔfɛ i ka dɔnkili dɔw bɛ yen ko duko hali ne yɛrɛ san ma deli ka tɛmɛ depuis denmisɛnniya la ne ye dɔnkili in lamɛn fo bi ko ne t'a da san kɔfɛ depuis a da san fo ɲina san o san ne b'a da donc a ka di ye an ka émission in kun cɛ ni duko ye donc maintenant i k'i da don o la an n'an ka lovers an ka se ka se ouais dogo effectivement dogo kan ka da parce que dogo yɛrɛ je suis désolé kɔfɛ clip filanan mɔrɔ o de kɛra dogo ye ni ne ko mena kuma ne b'a fɔ sigiyɔrɔ tanna ko ne imanna ko ne man ka ye jɔnni tɔɔrɔ la ko ne iman fa alu ka yafa n ma ni sera denmisɛnninw ma bɛɛ ni kɔnɔ na ɲɔgɔn na n'olu bɛ ko u bɛ kuma an ne fa sigi tɛna k'aw la i mana sigilen ye ko ne ni kɔnɔ nata bɛ ɲɔgɔn na mana jɔlen ye ne ni kɔnɔ nata bɛ ɲɔgɔn na ne m'o dɔn ko sigiyɔrɔ tanna ni ne ko ko n bɛna kuma bi ne falu bɛna jigin na alu ko k'aw bɛ denw fɛ aw denw tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ alu ko k'aw bɛ denw fɛ musolu tɛ yɛlɛ ɲɔgɔn na fadenya kɛlɛ bɔra jɔnni de la aha sinaya kɛlɛ bɔra jɔnni de la badenya kɛlɛ bɔra jɔnni de la i mana sigilen ye ne ni kɔnɔ nata bɛ ɲɔgɔn na mana jɔlen ye ne ni kɔnɔ nata bɛ ɲɔgɔn na ne m'o dɔn ko jasigiyɔrɔ tanna. non bravo tiɲɛ yɛrɛ la artiste min kun b'an bolo a ye ka gɛlɛn dɛ mais an y'a sɔrɔ k'a d'aw ma o de kama kanu kama donc a y'an kanu an y'aw kanu hali bi ala k'an to ɲɔgɔn ye kanu na. Oh merci, au Cambé, à Noana Warema. Merci beaucoup.